Professeur Ousmane, maître des astres, tu déchiffres le temps dans leur vaste théâtre. Les cœurs s'ouvrent à tes mots divins. Astrologue du Mali, gardien des destins. Foli ani tanuni o be aw bɛɛ lajɛlen ye. Aw minnu bɛ k'an lajɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan, n ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye. Ko nin ye aw ka dɔgɔkun kibaru de ye wagati selen min bɛna lase aw ma, aw denkɛ n'aw balimakɛ Professeur Ousmane Yɛrɛgi Jakite. Dɔgɔkun min b'a daminɛ bi tɛnɛn na Desanburu kalo tile 15 ka taa bila karidon na Desanburu kalo tile 21. Dolo jate la Kawla kalo sabanan o tile 23 o dafala ka bɛn bi tɛnɛn ma ka taa bila Kawla kalo sabanan tile 29 na. Doloba min nɔrɔ barakalen don o de Sagittaire mɔgɔw ka dolo ye Jupiter, ale de nɔrɔ barakalen don. Ni nazaraw b'a wele ten, ni anw b'a wele ko fintɔn, ni arabu b'a wele ko mustario. Ni dolo in ni de nɔrɔ barakalen don, a b'a yira k'a fɔ den min mana bange ka bɛn bi ma, walima ni dɔgɔkun ɲɔgɔnna dɔ la kelen ma, k'olu ka adamadenya bɛ kɛ cogo di. Ninnu bɛ kɛ mɔgɔ sɛbɛbaw ye dugumakolo kan. Mɔgɔ minnu jɛɲɔgɔn bɛna fɔ ko karisa ye mɔgɔ sɛbɛ ye, wa wulikajɔw o bɛna ja ninnu ye kosɛbɛ, olu ye dakanko ye. Mɛ ni kunnafoniya ninnu labɛn jamakulu tɔgɔ la, bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i ka tɔmɔta tɔmɔ dɔgɔkun kibaru kɔnɔna na cogoya min na. Bari mɔgɔninfin i tɔgɔ la kibaruyaw o sirilen don i kelen ni bɔgɔ la. O b'a kɛ sa. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ Marisi kalo tile 21 na ka na bila Avril kalo tile 19 na, n'an b'a fɔ olu ma Beliw ni sodenw. Funteni kalo fɔlɔ denw Beliw. Ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a y'aw kɔlɔsi mankanw dala mankanw na fo ka taa se bololakaraw ma. A y'aw kɔlɔsi olu la, bari ko fitinin a bɛ se ka taa ka aw bolo dan aw ni aw jɛɲɔgɔnw ni ɲɔgɔn cɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, wa a bɛna an ladɔnniya aw ka hakilina ko olu bɛna na caya kosɛbɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Binganwuliw olu fanga bɛna se ka bonya ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. O la a y'aw hakili to aw ka musakaw la, bari aw bɛna se ka musaka minnu sɔrɔ dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagati, o dɔgɔkun laban yɔrɔ b'a fɔ a bɛ se wagati min na, o b'a sɔrɔ o bɛɛ lajɛlen bɛ se ka yɛrɛkɛ ka bɔ aw bolo. A bɛ se ka garisɛgɛ gɛlɛyaw olu fɔ ka ɲɛsin aw ma fana nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Nka aw ka ko ka di mɔgɔw ye k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ na fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagati. N'aw sela ka ko kɛ cogoya la, yɛlɛdaw ale ni hakilisigi walew a bɛ se ka olu sɔrɔ ka bɛn ni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagati ye. Nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ Avril kalo tile 20 na ka na bila Mai kalo tile 20 na, n'an b'a fɔ olu ma Toro, garisɛgɛso denw, funteni kalo 2nan denw. Toro nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw yɛrɛ teliya kojugu bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka aw ka dɔgɔkun kɛ birisa ɲagami ye aw bolo. Jateminɛw olu ka ɲi aw ka ko la kosɛbɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, n'o tɛ n'aw ka b'a bɛɛ ɲɛnabɔ aw yɛrɛ bɛ se ka kɛ sababu ye ka bɛɛ lajɛlen tiɲɛ aw yɛrɛ ma. O la hakilisigiw ale ni jateminɛw olu fanga ka ɲi aw ka ko la nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. O la sɔrɔ balilenw a bɛ se ka sigi ni olu ye hali n'a ma kɛ sɔrɔ caman ye ka ɲɛsin aw ma, nka aw bɛna se k'aw ka sɔrɔtaw k'olu sɔrɔ yanni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw cɛ. Aw tulokɔrɔ kuma duman caman fana bɛna ɲɛfɔ aw ye, o b'a yira k'a fɔ a y'aw jigi da aw yɛrɛbakun kan k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ na fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw. N'o tɛ nin dɔgɔkun in tɛ dɔgɔkun dumanba ye ka ɲɛsin aw ma, nka n'a sela ka kow kɛ cogoya la jamalako olu fana barikalen don ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ Mai kalo tile 21 na ka na bila Juin kalo tile 20 na, n'an b'a fɔ olu ma Gémeaux baduw denw, funteni kalo sabanan denw. Gémeaux nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw kana aw mankun fiyewu nin dɔgɔkun in kɔnɔ, bari aw dalakanw bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka kunkɔrɔtaw ale ni hakilisigiw k'olu lase aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Bari layidukan bɛ aw ni mɔgɔ minnu ni ɲɔgɔn cɛ, ni aw sɔnna ka se ka wulikajɔ kɛ o siraw fɛ, ka ɲɛɲinini kɛ o siraw fɛ, aw bɛna se ka wasaw ale ni jaabi ɲuman sɔrɔ o siraw fɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Wa garisɛgɛ siraw kɔni bɛ se ka sumaya ka ɲɛsin aw ma, bari layidukan minnu bɛna nata aw ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ se ka aw jigi da olu waleyali kan ka bɛn ni wagati wɛrɛ nataw ye. Garisɛgɛ siraw olu ka suma ka ɲɛsin aw ma kosɛbɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, nka kɛnɛyaw olu bɛ aw ye k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ na fo ka taa se dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ma. Nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ Juin kalo tile 21 na ka na bila Juillet kalo tile 22 la, n'an b'a fɔ olu ma kansɛriw, samiya kalo fɔlɔ denw. Kansɛriw nin dɔgɔkun in kɔnɔna na ala deliw ale ni sarakaw olu barikalen don ka ɲɛsin aw ma. O la aw kana sigi k'a bolo fila da aw sen kan, a ye wuli aw ka kow ɲɛɲinini fɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, bari aw bɛna ala deli minnu kɛ ani aw bɛna saraka minnu bɔ o bɛna se ka aw dɛmɛ don nataw la aw ka kungow la kosɛbɛ. N'o tɛ dɔgɔkun ka girin ka ɲɛsin aw ma, bari
layidukan minnu bɛna ta aw ye a bɛna gɛlɛya kosɛbɛ olu ka se ka bɔ a sira fɛ wa farifaga walew olu bɛna se ka na don aw ka ko la kosɛbɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw b'a fɛ ka wuli ka ko minnu kɛ aw kana fɔ ko aw bɛ sigi ka wagati dɔ kɔnɔ n'o tɛ aw sɔmi o sɔmi dɔgɔkun bɛ se ka ban aw yɛrɛ ɲinɛ ma o de la ni fɛn min surula mɔgɔ la i bɛ kunbɛ cogo sɔrɔ a la timinandiyaw ale ni wulikajɔw a y'olu kɛ aw tagama bere k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ na fɔ dɔgɔkun laban yɔrɔ wagati kɛnɛya siraw olu sabatilen don nin y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ juwe kalo tile 23 la ka na bila uti kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma lion den ɲɔgɔn so denw samiya kalo 2nan denw lion nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw kana sɔn fiyewu k'a fɔ k'aw bɛ sira jɛngɛ ni foyi de taama natabaya ko a y'olu bɔ aw ka ko la nin dɔgɔkun in kɔnɔna na fɛn o fɛn ti aw ta ye aw kana nege olu nɔfɛ n'o tɛ aw bɛna se ka maloyaw ale ni kumasiw k'olu sama ka se aw yɛrɛ ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na garisɛgɛ siraw ma sabati nka layidukanw ale ni wulikajɔw o bɛ aw ni mɔgɔ minnu ni ɲɔgɔn cɛ cikan siraw fɛ nɛgɛjuru siraw fɛ ni aw sɔnna k'aw ka nɛgɛjuru siraw k'olu banban nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw bɛna se ka hakilina ko ale ni yɔrɔ janfɛ kibaruyaw olu nafamaw aw bɛna se ka olu sɔrɔ yanni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw cɛ nka aw ka kɛ aw yɛrɛ aw ka da aw yɛrɛ la fana aw kana aw jigi da mɔgɔ kan o de bɛ se ka kɛ sababu ye ka sutura fanga bonya aw ka ko kɔnɔna na nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ uti kalo tile 23 la ka na bila septembre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma vierge dimiso samiya kalo 3nan denw vierge ni dɔgɔkun in kɔnɔna na nin tɛ dɔgɔkun duman ye ka ɲɛsin aw ma bari wulikajɔ fanga bɛna se ka na bonya ka ɲɛsin aw ma kosɛbɛ n'aw ma hakili to aw yɛrɛ la aw ni aw danayamɔgɔw bɛ se ka tigɛ ɲɔgɔn na nin dɔgɔkun in kɔnɔna na o b'a yira k'a fɔ aw kana foyi de neglige ko minnu bɛna na ɲɛsin aw ma a y'olu minɛ ni aw bolo fila ye wa aw tɛ se ka fɛn o fɛn de kɛ ka laban nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw kana don olu da fɛ n'o tɛ tɔgɔcɛnw ale ni dusukasiw olu bɛ se ka aw sɔrɔ nka k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fɔ dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw kɛnɛya siraw kɔni sinsinnen don ka ɲɛsin aw ma nka garisɛgɛ siraw basigibaliya bɛ olu de la ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na nin y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ septembre kalo tile 23 la ka na bila octobre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma balansiw kawla kalo fɔlɔ denw balansiw nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw cɛsirilen don aw jijalen don kosɛbɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na bari aw ka ɲinifɛnw aw bɛna se ka wuli olu nɔfɛ o la ni aw sɔnna ka wuli kabi dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagatiw aw bɛna se ka jaabi ɲuman sɔrɔ aw ka waleyaw la bari kalo bɛna yɛrɛ sɔrɔ aw ka so kɔnɔ lundi don o min bɛ bɛn décembre kalo tile 15 ma kalo bɛna ni tile 1 kɛ aw ka so kɔnɔ o b'a yira k'a fɔ k'a daminɛ dɔgɔkun camancɛ la fo ka taa se dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ma basigibaliyaw olu bɛna se ka na don aw ka kow la o la aw ka ci gɛlɛn minnu bɛ yen walima aw mago gɛlɛn minnu bɛ yen a y'olu ɲɛɲini ka bɛn ni dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagatiw ye ni aw sumayala nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw ka ɲinifɛnw olu bɛ se ka taa ka aw da nin dɔgɔkun in kɔnɔ kɛnɛya siraw olu ma sinsin ka ɲɛsin aw ma k'a daminɛ dɔgɔkun camancɛ la ka taa se dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ma nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ octobre kalo tile 23 la ka na bila novembre kalo tile 21 na n'an b'a fɔ olu ma scorpion diviso denw kawla kalo 2nan denw scorpion nin dɔgɔkun in kɔnɔna na wasaw ale ni hakilisigiw olu bɛ aw ye kosɛbɛ ka bɛn ni dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagatiw ye kamasɔrɔ layidukan kun bɛ aw ni mɔgɔ minnu ni ɲɔgɔn cɛ n'a kun dɛsɛlen don ka ɲɛnabɔ ni aw sɔnna ka se ka wuli aw ka ɲinifɛnw olu nɔfɛ ka bɛn ni dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagatiw ye aw bɛna se ka jaabi ɲuman sɔrɔ olu la wa aw ka ko ka di mɔgɔw ye dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagatiw kɔnɔna na bari kalo bɛna yɛrɛ sɔrɔ aw ka so kɔnɔ mardi don o min bɛ bɛn décembre kalo tile 16 ma ale ni mercredi don o min bɛ bɛn décembre kalo tile 17 ma o de bɛna na an ladɔnniya hakilisigiw ni basigiw la ka ɲɛsin aw ma dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagatiw fɛ o la n'aw bɛ se aw ka wulikajɔ nafamaw a y'olu kɛ ka bɛn ni dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagatiw ye wa garisɛgɛ siraw fana barikalen don ka ɲɛsin aw ma wagati ninnu kɔnɔna na a y'aw kɔlɔsi dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw aw bɛna se ka aw ye garisɛgɛ minnu gɛn ka sɔrɔ dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagatiw la olu bɛ se ka bɔ aw bolo yɛrɛkɛliwale bɛ se ka don olu la ka bɛn ni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ye bari aw ka kungow bɛna caya kosɛbɛ wali kungow olu caman ɲɛsinnen don aw ma ka bɛn ni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ye kɛnɛya siraw olu sinsinnen don nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ novembre kalo tile 22 la ka na bila décembre kalo tile 21 na n'an b'a fɔ olu ma sagittaire siraso denw kawla kalo 3nan denw sagittaire nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw bɛna se ka tarew fɔ wasaw bonya ni karamaw olu bɛ aw ye sira caman fɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na bari aw bɛna aw bolo don ko mun na o na kɛ wasa ye ka ɲɛsin aw ma wa aw bɛna aw sen don ko mun na fana aw bɛna se ka kunkɔrɔtaw sɔrɔ olu la jamalako olu barikalen don ka ɲɛsin aw ma ka daminɛ dɔgɔkun camancɛ la ka taa se fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ma wasa ni bonya ni karamaw bɛ aw ye kamasɔrɔ kalo bɛna tile 3 kɛ aw ka so kɔnɔ o b'a daminɛ
jeudi don min bɛ bɛn décembre kalo tile 18 ma ani vendredi don o min bɛ bɛn décembre kalo tile 19 ma ale ni samedi don min bɛ bɛn décembre kalo tile 20 ma kalo bɛna ni tile 3 kɛ aw ka so kɔnɔ wasa ni bonya ni karama olu bɛ aw ye dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ wagatiw la ka taa se fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ma n'a ma tiɲɛ aw yɛrɛ ma aw bɛna se ka na hakilisigi ale ni wasaw sɔrɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kosɛbɛ mercure sigilen don aw ka so kɔnɔ fana nin dɔgɔkun in kɔnɔ a bɛna jateminɛw olu sabatiliw kofɔ ka ɲɛsin aw ma wa a b'a yira k'a fɔ kumaw a ye kuma fana aw bɛna se ka aw ka ɲinifɛnw olu sɔrɔ Venus fana b'a aw ka so kɔnɔ aw kanunen don kosɛbɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na o la ni aw wulila aw mɔgɔ minnu bɛ furusira taama na ni mɔgɔ kofɔlen na n'aw wulila o ciw fɛ aw bɛna se ka wasaw ale ni jaabi ɲumanw sɔrɔ kɛnɛya siraw olu sinsinnen don n'aw bɛ se aw ka waleya nafamaw a y'olu kɛ ka bɛn nin dɔgɔkun in ma nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ décembre kalo tile 22 la ka na bila janvier kalo tile 19 na n'an b'a fɔ olu ma capricorne masaso denw fo nɛnɛ kalo fɔlɔ denw capricorne nin dɔgɔkun in kɔnɔna na sumaya wale bɛna se ka na don aw ka kow la kosɛbɛ nka cɛsiri ale ni wulikajɔw olu bɛ aw ka kow la kamasɔrɔ marsi ale sigilen don aw ka so kɔnɔ o de bɛna aw ka wulikajɔw olu sabatiliw kofɔ ka ɲɛsin aw ma dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la o de la an bɛna ye k'a fɔ kalo bɛna tile 1 de kɛ aw ka so kɔnɔ o bɛ min bɛn kari don ma décembre kalo tile 21 kalo bɛna ni tile 1 de k'aw fɛ yen nɔ aw bɛna wulikajɔ minnu kɛ aw ka sɛgɛnw olu tɛna kɛ i b'a fɔ sanji kɔrɔ wɔsiw kamasɔrɔ aw bɛna se ka a ka jaabi ɲuman sɔrɔ ka bɛn ni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ye nka a y'aw kɔlɔsi kɛnɛya siraw olu de ma sabati nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ janvier kalo tile 20 na ka na bila février kalo tile 18 na n'an b'a fɔ olu ma verseau jigiso denw fo nɛnɛ kalo 2nan denw verseau nin dɔgɔkun in kɔnɔna na tɛ dɔgɔkun duman ye ka ɲɛsin aw ma jigiya siraw olu ma barika ka ɲɛsin aw ma wa lagosi walew olu caman bɛ aw ka ko la kosɛbɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na basigiw ale ni hakilisigiw a y'olu kɛ aw tagama bere kamasɔrɔ fariganw olu bɛ aw ka ko la kɛnɛya siraw olu ma sabati ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na o la n'aw bɛ se aw ka wulikajɔ nafamaw a bɛ se ka wolo boloda ka bɛn ni wagati wɛrɛ nataw de bari ni fɛn min surula mɔgɔ la i bɛ kunbɛ cogo sɔrɔ a la garisigɛ siraw olu ma sabati nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ février kalo tile 19 na ka na bila mars kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma poisson juguso denw fo nɛnɛ kalo 3nan denw poisson nin dɔgɔkun in kɔnɔna na hakilisigi bɛ aw ye kosɛbɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔ wa bonyaw olu bɛ aw ye fana nin dɔgɔkun in kɔnɔna na o la Saturne bɛ nin wagati ninnu bɛɛ kɛla aw fɛ yen nɔ o de la an bɛna ye aw mɔgɔ minnu bɛ jɔyɔrɔ ɲini na mɔgɔ kɔfɔlenw na ɲɛmɔgɔya siraw fɛ ni aw sɔnna ka se ka olu wulikajɔw olu banba nin wagati in kɔnɔna aw mana kɛ ɲɛmɔgɔ min ye nin wagati in kɔnɔna na aw bɛna se ka mɛn o ɲɛmɔgɔya la wa aw bɛna se ka nafaw olu sɔrɔ o siraw fɛ fana aw bonyanen don nka garisigɛ siraw ma sabati ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na nka a y'aw kɔlɔsi fana bari sumaya wale bɛ se ka don aw ka kow la hakilina filanfilanw olu bɛna se ka na don aw ka kow la nin dɔgɔkun in kɔnɔna na o la ni fɛn min surula mɔgɔ la i bɛ kunbɛ cogo sɔrɔ a la nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ne lamɛnbaga jɛkulu cɛ ni muso mali kɔnɔ mali kɔ kan aw minnu bɛ k'a lajɛ ni de tun ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye min lasera aw ma aw denkɛ n'aw balimakɛ professeur Ousmane Yereki Jakite dɔgɔkun min y'a daminɛ bi tɛnɛn na décembre kalo tile 15 ka taa bila kari don na décembre kalo tile 21 o waati kibaruya de tun ye ka di aw bɛɛ lajɛlen ma aw mɔgɔ minnu b'a fɛ k'aw ka dolo lajɛ i ka kan ka baara minnu kɛ walima i ka don dumanw i ka don jugu i ka sarakaw ale ni k'i tafɛnw k'olu fɔ i ye a bɛ se ka kuma an fɛ WhatsApp sanfɛ o la n ka foli bɛ Frédéric Burkina n ka foli bɛ Burkina ka bɛɛ lajɛlen a tɔgɔ la ni ne bɛ dan sigi aw ka dɔgɔkun kibaru la an b'a fɔ la aw k'an bɛn dɔgɔkun wɛrɛ ala ka dɔgɔkun diya ne aw bɛɛ lajɛlen na ala ka Mali ja ala k'an ka sɔrɔdasow k'u lakana. Oh professeur Ousmane, maître des astres, tu déchiffres le temps dans leur vaste théâtre. Les cœurs s'ouvrent à tes mots divins. Astrologue du Mali, gardien des destins.